Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ e min ye maakura ye k'a ɲini fɛ i ka partager i ka tila k'i abonné aw bisimila don kibaru kan. Agence Koba Voyage ko b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli joona kɔnɔ aw ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Koba la u jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadani dala dumuni ɲuman o ye produit Gadani ye aw minnu bɛ k'a fɔ k'aw mago bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadani a y'o k'a ta lajɛ a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi campagne air ɲɔnɔ campagne kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na campagne air ɲɔnɔ kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na. Maladonna k'a fɔ kunnafoniw daminɛ o tɛ kunnafoni duman ye. Motikaw fɛ yen kalo in tile 26 ni ka dugu jɛ tile 27 la min ye Cɛbilen Tarawele ani a furumuso ka fara balimakɛ den 2 kan ninnu kɔni tora siraban kasara la min sɔrɔla mobili ka sirabila ni ka taa ba yɛrɛ kɔnɔna na. Yaasa an ka faamuli sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na min y'an cɛkɛɲɔgɔn Commanda Mete ale ye siraw di an ma an ka jɛ ka olu lajɛ. An bɛ le 27 décembre la 2024 an b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maliyɛnw an Moptikaw Madinakurakaw an dusukun kamilen don bi ka taa balima sira ka taa sinji sira an balimakɛ n'o ye Cɛbilen Tarawele Sura ana a furumuso ale ne a dɔgɔkɛ den cɛmanin 2 funɛŋɛnu u bɔra Madinakura ka taa Mopti k'u bɛ taa u balima dɔ bila car place la o voyage tɔla don ka taa Bamakɔ u natɔla ka bɔ yen nɔ 1 heure entre 2 heures waati ninnu i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la mobili de ye sira kɔni bila n'u ye mobili kɛlen ka sira bila n'u ye mobili nana jigin n'u ye fo ji kɔnɔ yan i n'a fɔ n'aw ɲɛ b'a la aw ɲɛ bɛ mobili yɛrɛ sama nɔ na ka yɛlɛ mobili nana jigin n'u ye ji la mobili nalen jigin n'u ye ji la kuma min na ne yɛrɛ ye appel sɔrɔ dɔ in wele ko Commandant Mete ko mobili dɔ bɛ na baji la dɛ o yɔrɔ la ne kun bɛ na n da fo n ye n ka fini bɔ n ye n ka fini don ka moto ta mun ye wele n'o nana a nana ka na yira na ne yɛrɛ ɲɛ b'a la mobili bɛɛ tununen don ji kɔnɔna na fo Feruzi gansan Feruzi yɛrɛ nana tunu o kɔnɔna na ne ye polisi directeur wele Ibrahim Jakite di Ibe n ko a ma ko urgence bɛ yen dɛ mon directeur ni kuma ɲɛfɔ a ɲɛna ko ok ko problème t'a la k'a bɛ pompier mɔgɔw wele a n'a ka éléments bɛɛ bɛ na terrain kan u nana ka na ne sɔrɔ terrain kan u nalen kuma min na ni safari pompe mɔgɔw fo yan nɔ kosɛbɛ dan tɛ foli mun na u y'u déshabiller ka jigin nin ba in na u ye mun kɛ nin baji in kɔnɔna na a bɛ heure 1 bɔ protection civile mɔgɔw u bi kan ka mobili in sasi ɲini na pour que ka se ka juru don a la k'a sama ka na n'a ye fo gere sanfɛla la u kɛlen kuma min k'a sama ka na n'a ye gere sanfɛla la an ka sɔrɔ ka nɛgɛ ta ka vitre ninnu ci vitre ninnu cilen kuma min na an sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ maa 4 b'a kɔnɔna na cɛ 3 ani muso 1 n'o ye Cɛbilen Tarawele a n'a furumuso a n'a a dɔgɔkɛ denkɛnin 2 olu de bɔnɛna yan Sura hinɛ filɛ makari filɛ vraiment an bɛ dugawu kɛ banbatɔw Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u kaburu nɔrɔ Ala k'u jigin yɔrɔ ɲɛ ko ni maa ma fatura ji la ko seyidu don n b'a jigin fɛnɛ k'a fɔ u bɛ seyidu cɛ la vraiment nin kɛra Tibo Sura entre 1 heure et 2 heures du matin action in kɛra o waati de en plein de aw ɲɛ bɛ pont na vraiment ka tila tuguni k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ moto taxi ni tugu maa maa de bɛ siraba in matarafa maa maa de bɛ siraba in matarafa n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka boli nɛmɛ bɛɛ ka taa nɛmɛ Mali polisiw bɛɛ lajɛlen fo Mopti polisiw tɔgɔ la ka Mali safari pompe bɛɛ lajɛlen fo Mopti safari pompew tɔgɔ la. Centre Darul Alkausara min ma ɲɛma ye an karamɔgɔ Imam Abdullahi Koyita ye ni centre ba in a bɛ denmisɛnw ladurusi alikuranɛ la nin ye a bɔko fɔlɔ ye min ni o bɛnna maa 10 bɔɲɔgɔnko ma a kɛra kunungo bana kɔko misiri la Lafiyabugu alimamilakaw kanuɲɔgɔnw musow cɛw ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka caya ka kɛ nin ko in seere ye an sira minnu sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin وخلق الجان من مارج من
فبأي آلاء ربكما تكذبان فضيلة الشيخ الإمام Abdoulaye Koita ambe dan ale ka foli ma ka woyo ka taa bɛɛ kɔrɔ kala ka markaz Dar Kawsar a ka korona kalannaw ka promotion fɔlɔ min bɔtɔ filɛ nin n'o ye korona durusi ye hali ni e yɛrɛ ye ninnu ye tubabukan na i b'a dɔn k'a fɔ ko c'est des innocents o kɔrɔ ye ninnu tɛ ko kalama diɲɛ na tiɲɛni ko la fɔlɔ ninnu tɛ TikTok lɔ ninnu tɛ Facebook lɔ ka korona durusi o cogo la ten ni lamɔ ko ɲuman far'a kan ne hakili la a bɛ kɛ sababu ye don min na ni ninnu kɛra jamana minisiri n'a président ye o tɛna jamana kɛsu suɲɛ don min na ni ninnu kɛra jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ye o tɛna tɔɲɔli kɛ an denkɛ bɔra ka korona aya min kalan sisan wal arda wada'aha lil anam nin kuma nin kɔrɔ ka bon dɛ nin kuma nin ye kuma ba le ye parce que a kuma na balance ko mun kan i bɛ san 2 kɛ i bɛ ko ni expliquer la a kɛra kuma a bɛ ka kuma fanga yɛrɛ de kan ni kɛnɛ ninnu n'an b'a kuma kɛnɛ kan a ka kan an ka kuma ni wasa ye diinɛtigiya waso foyi tɛ ka tɛmɛ a kan fɛn bɛɛ bɛ ban k'a tɔ to e ka diinɛ de ye awa diinɛ de b'a daminɛ o de ye cɛmancɛ ye o de fana y'a laban ye o ye jawo n b'o fɔ o m'e jawo n b'o fɔ o kosɔn n ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ diinɛ fɛn fɛn na diinɛ min bɔra sanfɛ ka jigin a minɛ ni sɛbɛ ye ka da i ka diinɛ dayɔrɔ la baasi tɛ a la mɛ diinɛ kana kɛ a bɛ kɛ dɛ ayi e seko t'o la e ban t'o la awa diinɛmɔgɔw bɛ bonya awa diinɛmɔgɔw ni bonya fana ka kan an balimaw aw kana aw ka bɔta a bɛ min bɔ denmisɛnninw kunkɔrɔ a kana o lɛgɛ dɛ a kana a kɔfilɛ o ma dɛ bɔta in bɛ taa yɔrɔ min na a b'o a ɲɛsin yen de k'o de lɛgɛ ne bɛna dɔrɔmɛ min bɔ n bɛna 1000 min bɔ hali miliyɔn min ni bɛna ka na bɔ ala ko in ala ka kuranɛ in dafɛ a bɛ taa ka taa kun cɛ ne fana ye min na duɲa ani lahara an balimaw an ka o de lɛgɛ n'i y'a mɛn alikɔsira an b'a fɔ Sheikh Abdoulaye Koita tuma dɔ la n bɛna nin kuma in fɔ a man d'a ye mɛ ani fɔli ka kan fitiriwaleya o tɛ silamɛya taabolo ye yanni alikɔsira ka kɛ association ye a daminɛna WhatsApp de sanfɛ ka kɛ groupe ye question bɛ collecté a bɛ di karamɔgɔkɛ ma a bɛ jaabiw kɛ a yɛrɛ ka moyen na a kunna nafolo la fo bi an b'o la ala de la dɔrɔmɛ 1 tɛ Sheikh Abdoulaye Koita ani alikɔsira membre foyi ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin baara in kɛ n'a yɛrɛ ka jija de ye an b'a ɲini ala bolo ala ka barika don an na si la o de kɔfɛ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an tɛ se ka to groupe sanfɛ an yɛrɛ ye maliyɛnw de ye alhamdulillah maa an kilimaw mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ nɔbɔ ko la an y'a ɲini ka récépissé ɲini pour que an ka se ka alikɔsira kɛ association ye association ye an y'a devise kɛ jumɛn ye l'initiative musulmane pour l'abondance alikɔsira Koita donc alikɔsira ka baara ye yiriwa de ye ka yiriwa k'a ɲini k'a lase jamana ma ani jamana kɔnɔdenw ma o siratigɛ la bi alhamdulillah alikɔsira bɛ forage 200 ni kɔ de la 200 ani kɔ mɔgɔ gɛrɛw ka wari tɛ dɛ a membre fɔlɔ de bɛ wari débourser ka b'u yɛrɛ kun ka se ka ɲɛsin nin baara ninnu na o kɔfɛ ni maa min dar'an na k'a fɔ u bɛ tɛmɛ ni an ka siraw ye pour que nin baara in ka se ka kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'o baara kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ alikɔsira ye misiriw jɔ ne bɛ fama ma waati min na misiri tun bɛ misiri 18 bɔɲɔnko la n bɛ fama ma waati min na mɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni jɔn de ka bilasirali ye Sheikh Abdoulaye Koita n b'a ɲini jama fɛ bonya ani majigi kɔnɔ a ye fara alikɔsira membre kan an ka karamɔgɔkɛ an ka fo mɔgɔ min bɛ se ka jamakulu fara ɲɔgɔn kan tancogoya la
a funu ma fɔ ɲɔgɔn kɔ a baara in bɛɛ lajɛlen lasiri ka kɛ ala kama baaraw ye a ka kan a tigilamɔgɔ k'a fɔ an b'a ɲini ala bolo ala ka barika don an na si la ani karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen minnu ka baara ye ala kama baaraw ye an b'a ɲini ala bolo ala ka barika don an bɛɛ lajɛlen si la. an sewalen don kɛnɛ ka sɔgɔmada in na hali maa min tɛ nin den ninnu somɔgɔw ye i bɛ kɔntan kuma tɛ ni mɔgɔ min y'u masala ka dɔ ye alhamdulillah foyi t'an bolo foli ani koɲuman dɔn ka ɲɛsin alikawusara président ma a sheikh wal imam abdullahi koyita a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'u ye ala k'a n'u si barika minisiri y'a fɔ cogo min na a kɛnɛ siɲɛ 40 kɔ ala k'o yira an na ala k'o yira an na ala ka nin k'a daminɛ ala ka barika don a ko bɛɛ lajɛlen na ka nabaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo min ma min nacogo la sɔrɔ ala ka n'o kɛ k'an segintɔ la sɔrɔ ka ala deli an bɛɛ lajɛlen ala k'an fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdaus vraiment nisɔndiya kɔni dan don nisɔndiya yɛrɛ don an bɛ dugawu kɛ denmisɛnninw fana ye u ka dɔnniya wa ala k'an n'u jidi halakatul qur'aniya almarakatul qur'aniya ka mɔgɔw fo ka yiraw la k'u jija lamɔ kan ka yiraw la k'u jija denmisɛnninw bilasirali la sira kan o ka se ka kuranɛ in durusi cogo min na a ka t'u bolo cogo min na nin ye fɛn ye min bɛ laɲini k'a ɲini fana denmansaw fɛ u k'u hakili to kalo sarani min bɛ u ni karamɔgɔw cɛ الطلاب يأكلون الطلاب يشربون الطلاب يسكنون الطلاب في حاجة إلى الرعاية الصحية ومغو بفن چامان لا وتنينابوني نمفلوته بلا جلنكي هاكلي تولا نكنا نغانغا المامن باو بيان نكنا نغانغا كرمو باو بيان نكنا نغانغا دوني كلا باو بيان نانغو كامبا إساي كنين بجلي تغفو كنين بجلي نيرو كمافو كداتوا بلا جلنكا جو يرولا la fitri ban sɔrɔ ta ko in dabɔ kun ye a bɛɛ lajɛlen b'an hakili la an ɲɛ b'an bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen don kira mantɔnya na al-ulama hum milhul mujtama n'i y'a mɛn kɔgɔ n'a la dɔnnikɛlaw don n'i y'a mɛn jamana ka sabati dɔnnikɛlaw don n'i y'a ye diinɛ kɛ walawala dɔnnikɛlaw don n'i y'a ye diɲɛ kɛ basigi dɔnnikɛlaw don al-ulama ar-rasikhun al-amilun bi kitabillah wa sunnati rasulih nunu yastahiquna al-inaya bonya kan ga da nunu kan an ga bonya ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ka alkawusara fo markazi min ni an filɛ denmisɛnninw ka bɔli kɛnɛ k'a la a sigili san 3nan de ye nin kawusara yɛrɛ fɛn sanfɛ whatsapp sanfɛ an ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra 2016 an kɔrɔ waati janbati an ka ɲɔgɔn ɲini ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra o de la mais markazi nin ka sigi ko k'a kɛ denmisɛnninw ka kuranɛ durusi yɔrɔ ye o kɛra 2021 de y'an kɔrɔ a san 3 de ye nin 2021 u ka dufa fɔlɔ de bɔlen filɛ mɔgɔ 10 an bɛ foli lase umaru ma an kana bɛɛ lajɛlen ka foli ni duwawu bila isa don umaru ni baara min dira ma i tɛ tigɛ a la abada ni san 3 kɔnɔ ne de tɔgɔ dalen don ko directeur mais baara bɛɛ bɛ maa min bolo ale de don kɔntarandi bɛ kɛ n ye ani kuma ni kuma n bɛ taa n sen jɔ yɔrɔ la hakilina min bɛ n bolo n b'a di baara nin daminɛra falajɛ de a daminɛra ni kalan wɛrɛ de ye mun ti kuranɛ durusi mais an nana ye o kalan wɛrɛ n'an ko an bɛ continuer n'a ye a baara bɛ gɛlɛya an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan n ka kɛ markazi ye ka denmisɛnninw durusi kalan na n ka nafa bɛ bonya ni nin ye an kun y'a kalifa mun na o y'an karamɔgɔkɛ ye ne ye kɔndi ala k'a sara hɛrɛ la a y'a seko kɛ kosɛbɛ o kɔfɛ de an ye hakilina ta ka kɛ tafizu ye ka umaru bila a kunna o san 3 de ye nin n'an sera ka mɔgɔ 10 na bɔ o san 3 kɔnɔna la yɔrɔ dɔgɔyara an taara moribabugu ni markazi yɛrɛ bɛ yen sisan de umaru kelen fɛnɛ tɛ baara ɲɔgɔnw de b'a la kalan yɔrɔ nin ma dan dɔrɔn ko denmisɛnninw bɛ kuranɛ durusi dɛ ayi anglais bɛ kalan yen faransɛ bɛ kalan yen o bɛ kalan wɛrɛ fɛnɛ kɛ tuguni mun tɛ kuranɛ ye o bɛ sport fɛnɛ kɛ yen an ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn na a bɛɛ ye karateka de nin bɛɛ ye karateka de parce que sport mun bɛ yen ni ne yɛrɛ ko k'u k'o ta o kɛra o de u bɛ sport min kɛ waati min b'u bolo ni kalantɛkɛ ye o ye karate de o b'a yɛrɛ kana jɔ a la k'a ka sɔrɔ walima denmisɛnnin don kana i k'a kan dɛ
o b'a yɛrɛ an y'u former mun na o fana y'o de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an n'o la denmansaw an bɛ foli lase u ma don min n'an farala ɲɔgɔn kan ko k'a kɛ marikazi ye an ye hakɛ dɔ de ta n'an kana jama caya kojugu contrôle ka taga k'an da n'an ka mɔgɔ 40 dɔrɔn an k'o ta an k'o durusi n'olu bɔra an bɛ 40 wɛrɛ ta ni 40 ma tila ɲɔgɔn fɛ ni hakɛ min tilara an b'o remplacer mais an kana jama caya question réponse dɔ la dɔrɔn ne ye kibaruya fɔ kalo kelen yɛrɛ kɔnɔ an ye maa min sɔrɔ a ka ca ni maa 40 an jagoyara tuguni de ka dayɛlɛ an bɛ waati min na sa mɔgɔ 100 ani dɔɔni o de bɛ yen alors que an ko de ko mɔgɔ 40 ma taara sanfɛ dɔw n'u den de bɛ na o ni ɲɛji k'a ka d'u ye ka don de parce que u ye kibaruya mɛn u fana ye danaya dan kan u nana ni denmisɛnninw ye wa mansa ni fan caman jamana kɔkanna de don denmisɛnnin caman ye kalan kɛ sisan a ma bange mali yɛrɛ la a dɔw bɔra kongo de kana a ye dɔw ta mɛn o bɔra angola de kana dɔw yɛrɛ bɔra ameriki mun ta filɛ nin a ba ni ne y'a kuma fɔ ne ka ameriki taga dɔ de la a ka da ye a den ka kuranɛ durusi n'o ye fane ye a ba yɛrɛ bɔra ameriki kana a bɛ jama cɛla yan an bɛ dugawu k'a ye a y'a fɔ cogo min a y'a kɛ ten fana den sabalila ni mansaw yɛrɛ fana ka kanu ye n'o tɛ ka den wolo ameriki k'a lamɔ yen ameriki den don o ka tila ka sɔn tuguni ka na to yan ka kuranɛ durusi ka tila a la maa fɔlɔfɔlɔ min ye kuranɛ kalan yan ale de don a fa ni a ba sigilen don ameriki ale yɛrɛ bangera ameriki de ka na ka sɔn ka kuranɛ durusi o denmisɛnnin ɲɔgɔnna caman de bɛ bɔ angleterre allemagne ameriki faransi ka na yan u bɛ kuranɛ durusi u bɛ tila ka segin ka taa bon masa minnu sɔnna k'o danaya ta ka dan kan anw ta ani marikazu wɛrɛw an bɛ foli lase u ma parce que danaya de don adamaden k'i bolo bɔ den kan a dɔw bɛna kuma min na san 9 dɔw bɛna kuma min na san 10 mais o tilalen filɛ sisan e b'a ye kalan na i bɛ nisɔndiya mais gɛlɛya dɔw de tɛmɛna yanni bi ka se donc foli bɛ lase masaw ma o y'o danaya min ta ka dan kan an b'a ɲini ala fɛ nin danaya ka to an cɛ tigɛɲɔgɔnya kana na nka an bɛ mun fɔ masaw ye denmisɛnnin minnu tilalen filɛ an balima dɔ da sera kuma nin ma parce que masa caman bɛ jamana kɔ kan de n'aw sabalila ka jɛ den ninnu kɔ u ka continuer kalan na a ka fisa aw ma a ka fisa denmisɛnninw ma o tilara kuranɛ de la mais kalan wɛrɛ ma mɔ dɛ hali ni kuranɛ min n'u tilalen filɛ a la a dɔw la n'u seginna ka taga ni kɔlɔsiliba tɛ yen o ta bɛ kɛ de ko an kun ye kuranɛ durusi ala k'an kisi ka bɔ o ma o tuma na den ka di bɛɛ ye i n'i den ka fama ɲɔgɔn ma man di ye mais a ye sabali a ka jɛ den ninnu kɔ toujours dɔ ka fara kalan kan. nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna k'a lasaw ma Kanta Media ɲɛmaaso fɛ a bɛ foli lase maliden bɛɛ ma mali kɔnɔ mali kɔ kan wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta
Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 02 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye. sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. An ka sabu ɲuman ɲini Allah, Allah ye sabu ɲuman